ambalma wani yangma bikibara mamolo kala sama ode ko kala filmin tunganga sharia sumba yelemani yamariya ni jamanadenw fe ni abe foma ko référendum constitutionnel ni ale tun bolodalen no juillet kalo kile kononton ale koni abora ma folo nga dati kura koni mina kanga ke o ma fofolo o kuna foni bora gouvernement de yoro ya yira conseil des ministres temenina min kera kunu ko ulu kon be ni ko in boa ma folo ko ka da kan ko blomba mi be ni abe foma ko cour constitutionnel ko mado kelendo ka nyini wo fe ko ka jateminen ke ni constitution ni o ye sharia sumba ko kuranye ni ale yere te ka sharia sumba korolen ko ni soso ko ore kama kulu kon ba nyini ko ko kon ga bla folo nga ko fe ko dati kura ko ni di ama ga aklina jigina ma yoro la ka fo ko ni sharia sumba fale ni ko ni kelendo farafali baye anga jamana kono ka daga mo chama ko ni ayira ka fo ko ni ko ulu felate sharia fale ni tama chama ere kera o kun konnana arama me ko sobe fene parti flani ulu ye fanga no fe partout ye ulu ya ayira fene ko ulu fene te fe ko ni ko inka kesisa ko ka daga ko farafali mbe ni watina ko ni nya soro ko la kuma na de condition fale ni ko ni ko be se ga boloda o te menen wo ama ira la ka fo ko ni ko kiri dot be se na ina fo ba kalama chugo amna kuna fundila aleni wasadendo ni abifoma ko député nunu fla ni folo o ye Adama Dramé flana o ye Karim Keita ni o ye président ere denge ulu ko ni tumbe kiri blona Karim Keita tunyani ni juju fe ko u koni ka journaliste koni ku ka nyangi ko ka daga ka journal la ka e galon dot ke ka dala ga o koni amesiga fo e koni ko kiri blon ya ka jabidi ayira ka fo koni ko amasiko kiri ka ken na era ko ka daga ko mi avocat journaliste ga avocat we ku ye fendo yira munu koni ba yira ka fo koni ko kiri yere damne chugo yere ko ashimanye ko ka daga ko plenty don chugo yere ko manye ko ni ata kala je ko munu minni na plenty don ba ko fe kiri blona ani uye min yira mami yere koni bugo koni ka yira ko de galon tigani o journaliste ye ko fengelonte ko ka daga ko uye ubiga galon uya fo ko galon min dara la ko o fochogo fangelen fe ani fando en fe ko amake kele juju ko ni ayira ka fo ko ni besiga ke sabuye ko mina mimba to ere ko amase kiri re ka ke donc ko juju ko ni aga jabidi o jabina ama fo ko dojo bala wal ma dojo tala ka ko ni afo ko don ko kiri ko ni ko o teke tuguni oni kuna fo ni net mambulo kala sama bi ani chako kloma jola